premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. Voilà, en balma Zigri Plus leba chemani musoma demse ani makoro ambe aufu kauto ausigoro ani ausororo la sanga ani akawati kwana na kafo auma auni yantuma. Ni wakati na ni ansigle Zigri Plus ale plateau ka émission be na be wele ko abefo kene. Abefo jamugandi ma yirawla kafo sanga ani wati kwana na wati be amme wuli seko ani donko tiglamaw. Comme nous me disons qu'on a wati mina ka akise ka nyini ka di auma. Foli ani wale nyumanto daba masaka foli kofe. Ame foli tani ka di anga jamana mara masama. No de président Azimi Goïta, général d'armée ambi anan no fe. Jama bela jelefo. Kado primati konna na premier ministre be Abdoulaye Maïka. Ibe Mali deme ba chema musoma duna ani dugule demise ani makoro ame bela jelefu. Ya Rabbi an faso jamana ba Mali ba ko mashite anumbulu ke nika faso yira. Ajara agwara itara duguwere lawo yorore visa tawo yorore passeport bi bulu faso yi Mali di ba Mali ba de du. Murbo keta ka Mali ya Rabbi ala ka Mali bla kono suma ani be ani sabati ala ka Mali bla o minan konnana bi Zigri Plus plateau ka ani wele bla seko ani dongo tigla ma badoma awni ne balejalo amena jenni ka nyinikalu semala nyinikali minun be nawya kanu aka semala anga seka boroke oka ka yirawla ka fo dongli dala mimbe naka dongli dafugo kadi wa ayere lamembe ayoro chama yala dongli ali okumu konnana. Donc be amena bo ni ka kuma okan mama be kibina ke jemuka ye baye ni wati la walma wakati temene ko fe ama nyini aw fe aw ka aimer aw ka partager e ka klati abonné ni warti uga dine ma ni abonné ka partager o e bonya ye o wari ye o yika deme ala kana mashi dese ola bi anyo wele bla joma odi ye Khalifa Traoré ne ko yake kone Khalifa Traoré dongli dala min do amakadi abe se dongli la nga abe dongli jar jumenda aka bara dongli kalte jumay ni ando na kuma kono obina famia chama sorola sanu che Khalifa ini antuma awa Traoré mba bashitola alhamdulillah ikakene mbala to mbado Traoré be kene miga nama jaray nino ajabe fariya aba fari bo nyogona e fleur mina isrambe kono be keneka mani ni fe ne bido ni kono uche igi fari bo nyana e Traoré bashetila alhamdulillah ga kene muso durni dimba to bebe baswetu la bala Traoré la ka ojugo dalba ame il faut danta foli mina Traoré la ka foli Zigri Plus plateau ka foli ka mimbi bolo ka de kambo ma iga foli gi kanbo la. Alhamdulillah mbala fo ala barkada ka barkada masawye donc ntoy lagare Khalifa Traoré artiste nga foli be flali jama bela jelen kuni ci yere merci le artiste lagare Khalifa Traoré amulo lagare ale de labani de laba kalte ka cha fa ka den laba be se ka wele fa fe lagare ba yɛrɛ ka den laba be se ka wele ba fe lagare fa ni ba fana o kele ka agilina sɔrɔ lafiya kɔfɛ o den laba o fana be se ka kɛ lagare fana maa min yɛrɛ fana be n'a tugura artiste jɛkuluw kɔ n'ale a majigi k'ale de ye bɛɛ dɔgɔnin ye o be se k'a yɛrɛ kɛ lagare an bena ɲinikaliw caman kɛ Khalifa la bi nka Khalifa n'i ye wele bila bobo ma k'a yira maaw la k'a fɔ ko nin ye bobo ye walima nin tɛ bobo ye o be dɔn kuma cogo de fɛ o be dɔn a ye min de fɔ ne ko n ko e ye dɔnkilidala ye i ye artiste Khalifa lagare nga ni e ma dɔnkilida fo ne y'a kɛ ɲininkali dɔrɔn ye maaw n'a fɔ ko n ye nkalon tigɛ walima an bɛ fɛ k'i diyagoya k'i kɛ dɔnkilidala ye k'a sɔrɔ a ma di ye dɛ o kama n bɛ fɛ i k'i voix fili layɛbaaw ye a diyara n ye ayiwa yankaw yo an ka tolonkɛ ɲɔgɔn mɔgɔ bɛ nin tolonkɛbaga dɔ b'i ka baga ma ne tɔgɔ cɛ kan sa a malɔdiɲɛ ye waati ye
O ko diɲɛ ye wagati ye ne ko wagati yɛrɛ ye wagati ye o kosɔn ko ne bɛ tagama walasa ko ne bɛ diɲɛ jabɔ o ko ne ye kamalenbaya dun ma fɔlɔ ne na o ko ne ye sunkurubaya ma fɔlɔ ne na o ko ne ye namaratigiya ma fɔlɔ ne na o ko ne bɛ yaala dɛ mɔgɔ sigilen mago tɛ dilanna fantan mago tɛ ɲɛ ni ma yaala o kosɔn ko ne bɛ tagama jalo ala fitiriwale madi ala ye wa ni saya mako falden ma don dɔ kɛrɛkɛ na da ko la i ka nin dɔnkilinin dacogo mangala ye sa nga i voix a bɛ a ɲɛnafin bɔ maa la a bɛ Mali artiste ba caman a bɛ miir'a la sabula dɔnkili basigi bɛ i ma aw ja nɔfɛ i yɛrɛ tɛ dɔnkili dala min aw jan bɛɛ Kalifa Tarawele Lagare yalima dɔnkili da sɔrɔla mun fɛ Lagare yɛrɛ dakun Kalifa tɔgɔ kan an kɔni b'a dɔn alimami foyi tɛ sigi tamaro ɲiminen kɔfɛ k'a bɛ wele ko Lagare siga t'o la ayiwa alhamdulilah o diyara n ye Lagareya sɔrɔla bon n ye Lagare fan bɛɛ côté bɛɛ fɛ quoi n ye n fa ka Lagare n ye n ba ka Lagare donc ale yɛrɛ kɔnɔ fana n ye Lagare ye wa bɛɛ ouais bon ne ye dɔnkilida sɔrɔ n grand frère ani ala ka hinɛ Sanbawusu la Sanbawusu kelen de ouais n ye dɔnkilida sɔrɔ olu de nɔfɛ i grand frère jumɛn Alijuma Tarawele ale de ye n karamɔgɔ ye dɔnkilida kɔnɔ Zigiri Alijuma Zigiri Alijuma Tarawele ouais Alijuma de y'i kalan dɔnkili la Alijuma de ye n kalan dɔnkili la ale de y'i kɔrɔkɛ a ye n kɔrɔkɛ ye fa kelen ba kelen ne don wa Lagare Allahu akibaru an bɛ foli ta ka se Zigiri Alijuma ma ko a Tarawele min ni Maliki tɛ sun ye fasa dɔ Alijuma tɛ o yɛrɛ don Maliki dɔnkili kɔni jara mais ne kɔni m'a mɛn ko Maliki ye fɛn kɛ Alijuma ye fɔlɔ n b'a dɔn a bɛ fɛn kɛ dɔnkɔnɔ kankelenitigi fana don Lagare n bɛ i fo dan tɛ foli min na Lagare dɔnkili hali n'i y'a kalan i balimakɛ fɛ dɔnkili ye fɛn dɔ ye min juguya ka bon siga t'o la a sɛgɛn ka bon tuma dɔw la ko maa tɛ hɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ fosi la n'i ma sɛgɛn nka i b'a sɔrɔ waati dɔw la hali kɔnɔna na i bɛna sɛgɛn dɔ sɔrɔ f'a nege bɛ bɔ i la siga t'o la e don dɔnkili la ka se bi ma i nana nafa jumɛn sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ ka tila ka lafiya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ ani degun bon o diyara n ye diɲɛ baara foyi tɛ dugukolo sanfɛ ko tɔɔrɔ tɛ min na hɛrɛ b'a la tɔɔrɔ b'a la bon dɔnkilida a la juguya n'a a tɔɔrɔw ti ban tiɲɛ la n ye degun caman sɔrɔ a la awɔ degun caman sɔrɔ la dɔnkilida la ala ka dan donc dɔw yɛrɛ b'i wele ka bagi ma k'i dɔgɔya bon o kɛra n na dɛ Lagare k'e wele ka baga ma k'e dɔgɔya i ma foyi k'a la foyi cogo di voilà parce que ne filɛ ne ka live ka ca bon ani ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ hali don dɔ ka ne to live yɛrɛ la dɔ ye ne wele mais n kanubagaw bɛ n seereya quoi i y'a faamuya ka n wele dɔrɔn ka n dɛnɛ i ma foyi ka baga ma tigɛ ma foyi k'a la mais après a tigilamɔgɔ tilala ka ne wele tuguni ka yafa deli ne fɛ bon olu ti ban a ko ninnu na quoi i y'a faamuya olu ti ban a ko ninnu na quoi dɔnkilida kɔni tɔɔrɔ kɔni o ti fɔ ka ban ouais mais dɔnkili kɔ dɛ mais i don a kɔnɔ ka se sisan ma a bɛ san joli ɲɔgɔn bɔ ayiwa a mɛnna dɔɔni dɛ n hakili wa n t'a san hakili la mais a mɛnna dɔɔni album caman bɔ non n ye album kelen de kɛ ani son caman album kelen e ka o album kelen na son jumɛn bɛ e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko i sɔnna son min ye ko a visibilité bonyana ka tɛmɛ son tɔw kan bon i ka kanubagaw hakili jigin ne ka album kɔni na kɔni son min diyara ne yɛrɛ o ye an baw fasa ye o ye an musokɔrɔbaw fasa ye i n'a fɔ i bɛ se k'i kan kɔrɔta n'o ye an ka ale lamɛn mama yo ne ba mama ye ka di n ye Mama Fatima ne mama Aisa ne bina dɔɔni bɔ ka juru la iye ne baw yo a ye yafa wolodenni ma kalo kɔnɔntɔn degun na muso b'o muɲaden ye kalo kɔnɔntɔn ɲani na
muso bo munyaden ye kalo kɔnɔntɔn tereke tɔɔrɔ kɔ muso bo munyadenw ye i ye ne bɔ yo a ye yafa wolodennin ma. Vraiment dɔnkili jara albumu feerela Kalifa a kana digi la ma n'i kɛra dɔnkilidala k'i ye albumu feere bi ka sɔn bɔ 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ bi anw yɛrɛ bɛ fɛn dɔ di i b'a dɔn maa caman tɛ kɔnna ye siga t'o la mɔgɔ caman bɛ fasadi de ni e welela dɔrɔn ko dɔnkilidala anw bolo bi o k'a sɔrɔ mobili dagabanaw b'i bolo a k'a sɔrɔ i yɛrɛ i bɛ so yɛlɛmaw kɔnɔ dɔw yɛrɛ olu yɛrɛ b'u bɔ waso la ka yɛlɛma appartement na koyi o bɛɛ ye a n'a sanga ye Kalifa i ye ninnu sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ wa? Bon alhamdulilayi n ma mobili sɔrɔ dɔnkilida kɔnɔ n ma mobili sɔrɔ n ma du sɔrɔ mais n kɔni ye bonya caman sɔrɔ dɔnkilida kɔnɔ. E ma mobili sɔrɔ e bonya wɛrɛ bɛ 200 ni 400 ko sa non 200 ni 400 olu ye banfɛnw ye quoi i y'a ye mobili ma sɔrɔ du ma sɔrɔ ma mobili sɔrɔ dɔnkilida la ma du sɔrɔ jatigi sɛbɛlamaw kɔni jatigi sɛbɛlamaw bɛ yen ni degun ye sɔrɔ u b'a kɛ hali ni degun ma sɔrɔ u b'a kɛ o hakili bɛ n na u jantolen bɛ n na Mali bɛ crise min na sa Ala kana degun kɛ k'i sɔrɔ n'o tɛ i t'a caman sɔrɔ appel la dɛ siga t'o la n bɔra senna taama la n ye moto sɔrɔ a la musow furula a la denw sɔrɔla a la donc n b'a la fo k'Ala barikada mais i ye Tarawele n'i ko y'a bɛɛ fɔ k'a ban n'i ma musoko in fɔ o de tun bɛ ne dabali ban k'a sɔrɔ o sɔrɔla la e tɛ miiri a tɔ fila bilen mobili ko ninnu ye olu ye fɛnw ye olu tɛ peresela kow ye mais n'i kɛra dɔnkilidala ye i b'a sɔrɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔw la sisan par exemple o Kalifa ye dɔnkilidala i bɛ ka jouer yan bi Tangala yɛrɛ fana ye dɔnkilidala ale bɛ ka jouer tan i b'a sɔrɔ juguyaniw kama dɔw bɛ ɲɔgɔn kan minɛ dɔw yɛrɛ bɛ fɛn dɔ kɛ ka dɔ ka fɔli tiɲɛ o dɔ delila ka e sɔrɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la bon Ala ni n kɔrɔkɛ ɲuman barika Alijuma Tarawele n tɛ siran foyi ɲɛ o ko ninnu na quoi Alijuma ye soba ye wa bon a kɔni bɛ baara wɛrɛ kɛ min ni dɔnkilida tɛ kelen a kɔni bɛ baara wɛrɛ kɛ n bɛ da min tɛ dɔnkilida ye wa n bɛ jamaliya fɛn o fɛn na a bɛɛ y'ale de ye e ka jamaliya ye kɔrɔkɛ de ye ale de don mais e kɔrɔkɛ bɛ se olu la Mali la dɔnkilidalaw ka tɛti tɛ pourquoi non i b'a kalama adamaden bɛɛ n'i kɛcogo don wa bɛɛ n'i ka lamɔ kɛcogoya don voilà donc bɛ se k'o de sɔrɔ ka fɔ yɔrɔ voilà an y'a mɛn wa bɛɛ n'i garisɛgɛ don Ala bolo o fana ye tiɲɛ o ye tiɲɛ voilà nka an y'a mɛn mɔgɔ dɔw da ko e filɛ ko ni kɔɲɔ bɛ aw ka sigida la i ye bamanan de ye dɛ ko bamanan kɔɲɔ don i ye kɔrɔbɔrɔ ye i ye kɔrɔbɔrɔ ye an k'a kɛ ko kɔrɔbɔrɔ kɔɲɔ yɛrɛ don ko ni e y'a mɛn ko maraka kɔɲɔ dɔ bɛ aw ka yɔrɔ fan fɛ ko ani aw ka kɔɲɔyɔrɔ cɛ a bɛ kilo 20 bɔ k'e bɛ wuli ka jɛ aw ka kɔrɔbɔrɔkɛyɔrɔ kɔɲɔ kɔ a n'a fa ko ni ka taa maraka kɔɲɔyɔrɔ la ko dumuni ko kama tɛ ne ko mun jɛ bɛ i ni marakaw cɛ o sɔrɔla mun bɛɛ alhamdulilayi an ye ka na dɛ non n tɛ mɔgɔ ka kɔɲɔ bila ka taa mɔgɔ ka kɔɲɔ na n t'o kɛ mais bamananw ko jɔnni kana ɲinɛ sababu kɔ c'est vrai n'i ye ne ye bi ko minkɔrɔ bɛ n bolo n bɛ ka dɔnkili da n bɛ ka alibumu bɔ n bɛ ka ye yecogo ɲuman na a sababu ye marakadenw de ye i n'a fɔ cogo di voilà marakadenw u ye fɛn kɛ n ye maa si ma ɲɔgɔn kɛ n ye non ni kɛra dɔnkilidala ye n bɛ min f'i ɲɛna n'i ma marakaden sɔrɔ i kɛrɛfɛ ou bien fuladen ou bien bamaanden i ka dɔnkilida ma dɔ b'a jɛ i tɛ bamanan bɔ a la sa i y'a dɔn fila ye non ayiwa i y'a faamuya parce que ne yɛrɛ filɛ nin dɔnkili yɛrɛ nege ka don ne na ko ne ye fɛn sɔrɔ dɔnkili la yɛrɛ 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 a sababu bɔra marakaw la
me fɛ i ka o kuma yɛrɛ de wala ka na giri a kuma nɔfɛ a ci ɲɛ k'a di yan. D'accord parce que marakaw filɛ nin ye ne filɛ ne bɛ live kɛ souvent n bɛ to ka live kɛ donc n bɛ dɔnkili da live kɔnɔnaw na marakaw de ye n ye o kɔnɔna na faama dan ye depi n'Ala ka da ye kanu marakaw bɛ wari ci ne ma cogo min mana n diya ne y'o wele karisa n mago bɛ nin de la yanni téléphone ka tigɛ a dɔw b'a ci ne ma. Allahu akbar. Comme déjà mɔgɔ deli yɛrɛ man ne maraka dɔw yɛrɛ b'a fɔ bɔn karisa ni mɔgɔ jɔra fɛn min kan n'i m'a fɔ ɲɛna n ti y'a f'i ma. Awɔ donc o de kama n ko ne tɛ se ka kɛ marakaw ma fitiriwale ale fini min filɛ nin ye ne kan na marakaw de y'a di yan n tɛ fini san wari da dɔn i tɛ fitiriwale voilà mais filadon de ye n bɔ sen na taama na anw b'o kɛ voilà an bɛ mɔgɔ sɔn k'a sɔrɔ a ko b'an yɛrɛ la diya olu de ye n bɔ sen na taamaw na an b'o kɛ voilà ka i sɔn k'a sɔrɔ man b'an yɛrɛ la an fana maraka jali dɔ bɛ yen nɔ o sɔrɔ kɛ i b'a dɔn gesere Ganda Fadiga n bɛ Ganda lamɛn Ganda ka di ne ye kojugu voilà donc marakaw dɔw fana caman ka kanu ye ale fana ka sira ye parce que n ye sɔn bɔ ale fana na o diyara marakaw ye trop Ganda Fadiga la a y'a lamɛn jɔn fɛn bɛɛ bɛ sa Ganda Fadiga taarida sɔnnikɛw b'i kasi la i kɔ k'u b'i la ɲanafin marakaw bɛ kasi la i kɔ k'u b'i la ɲanafin i ye Ganda yo Ganda Fadiga i da k'i dun balolen to marakaw dun bɛ cɛsiri kɛ k'i dun balolen to marakaw dun bɛ tunga minɛ ta k'i dun balolen to marakaw kun bɛ don da kelen fɛ i ye Ganda yo Ganda Fadiga i da maɲumansaya tɛ dogo cɛ maɲumansaya bɛ dogo sumaya Ganda Fadiga ye marakaya yira k'a bɛ waso ni sɔnnikɛw ye i ye Ganda yo sɔnnikɛw ko bɛ dugawu k'i ye Ala ka hinɛ Ganda Fadiga la Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala ka tila ka an fana ɲani ka an ta don makɔnɔ amina yarabi Zigiri Lagare Kalifa Tarawele naamu n bɛ i fo a diyara n ye i tɛ fitiriwale ye maa min bɛ yen ni i maa ɲɔgɔn min ɲumanya k'i ye n'i bɛ bɔ k'a fɔ o ye kanu ye wa o hɔrɔnya ye n bɛ fɛ k'i ɲininka hali bi kɔɲɔ yɔrɔ ninnu denkundi yɔrɔw i bɛ zi o kɛnɛw kan wa sabu artiste dɔw ye studio kɔnɔ artiste ye dɛ siga t'o la ni biti mikaro bɛ sigi a dilan k'a di ɲa ma mɛ n'i ye mikaro d'u ma jama cɛla fɔbali caman bɛ fɔ siga t'o la waye n bɛ zi kɔɲɔyɔrɔ la n bɛ denkundiw kɛ anniversaire concert n b'a bɛɛ kɛ mɛ e ka dɔnkili genre bɛ i n'a fɔ bamanan dɔnkili de bamanan dɔnkili kɔfɛ i bɛ dɔnkili wɛrɛ lamɛn sabu dɔnkiliw qualité ka ca Mali la arabuw bɛ yen zigiriw bɛ yen bamanan dɔnkiliw bɛ yen donsonganiw bɛ yen a ka ca kamelengɔniw bon ne bɛ dɔnkili bɛɛ lamɛn parce que artiste ka tɔmɔta tɛ ban na favori ye jumɛn ye voilà mais bon ne bɛ dɔnkili ninnu bɛɛ lamɛn i y'a ye n bɛ bamanan dɔnkili lamɛn kɔrɔbɔrɔ dɔnkili bɛ ten fila dɔnkiliw bɛ ten marakatɔw bɛ ten rappeurs n b'a bɛɛ lamɛn i y'a faamuya parce que toujours i bɛ dɔnkili lamɛn toujours i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ est ce que i bɛ k'a faamuya voilà o diyara ne ye n bɛ fɛ ka dɔnkilidala dɔw de ko f'i ɲɛna bi yɔrɔ mɔgɔ caman ye tɔgɔ sɔrɔ Mali la dɔnkili la hali sini u bɛ balo la u ye succès kɛ ni dɔnkili ye siga t'o la anw ba b'o la tanti Umu Sangare siga t'o la hali kɔsa in na a ka dɔnkili dɔ ye fɛn ci réseau fan bɛɛ lajɛlen la nka e yɛrɛ n b'a dɔn hali n'a sɔrɔ dɔnkilidala bɛɛ ka di i b'a sɔrɔ kelen bɛ yen i kɛn bɛ k'o minɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye jɔn ye bon dɔnkilidala bɛɛ kɔni ka di ne ye mais n bɛ mun lamɛn yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ o fila bɛɛ ntanyara i y'a ye
donc n bɛ se k'a fɔ saba yɛrɛ Lobi Tarawele Samba Usu ani Kala Kɔnɔ Molo Ala ka hin'u bɛɛ la amina rabi vraiment olu kɔni n b'olu lamɛn yɛrɛ de i ko k'i bɛ zikiri fana lamɛn awɔ zikiri ka di i ye zikiri ka di zikiridala 2 bɛ bi u bɛɛ ka dɔnkili ka di zikiri champion masakɛ kura Sulemani Jara ani zikiri Aljuma n'i y'olu jɔ i bɛ jɔn ta ala e ma kuma fɔ ma n ko zikiri Sulemani Jara masakɛ kura Aidara ka solo Sulemani Jara ka taa fara zikiri Aljuma Tarawele min bɔra ka samaɲintigi fasa da Maliki Tesunu la sisan hali n'a sɔrɔ an bɛ Maliki ka farapu mɛn ka taa ka côté fɛ fɔlɔ o Aljuma Tarawele ani zikiri solo ne y'u 2 de affiché sisan n'i ka kelen ta i ka kelen bila ne ka zikiri dala ye Aljuma de k'i balima dɔ wa non balimaya ko tɛ ne ka zikiri dala ye ale de cogo di o yɔrɔ wala sira bɛɛ fɛ ayi k'a bɛ se dɔnkili la wa mais bɛɛ b'a dɔn hali ne tɛ misiw min yɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jifilen tɛ yen nɔ ne ani min da ɲana n'i y'a bila dɔnkili ko bolo ma n bɛ min f'i ɲɛna ne ma maa to a fɔ ne ko den ayi ne bɛ zikiri dala voilà ne ye zikiri dala jɔ bi ayi ne ma zikiri dala jɔ ayi Tarawele sabali ma zikiri dala jɔ ne de ko n ko zikiri Aljuma Tarawele ne ko de ani a sinankun n'o ye zikiri Sulemani Jara champion ne tɛ sinankun dɔn Aljuma la e sinankun t'a la non ne tɛ sinankun dɔn a la e Tarawele Jara tɛ sinankun ne tɛ sinankun dɔn Aljuma la ne ko de n ko Aljuma Tarawele a banna n da y'o ye i ma bamanankan mɛn sisan balimaya ka di tiɲɛ don u b'a fɔ bamanankan de la ko ni balimaya sisira cogo o cogo k'a tɛ mɛnɛ i y'a yira k'a fɔ i balima ye Aljuma ye non balimaya yɛrɛ ka bɔ a la sinon ayi ni balimaya bɔra a la non balimaya yɛrɛ ka bɔ a la i y'a mɛn balimaya tiɲɛ don balimaya ka di ni fɛn bɛɛ i y'a mɛn mais ne ko de n ko Aljuma ale bɛ dɔnkili kalaya ko arabu a b'a sumaya bangeyɔrɔ la n'a ye zikiri da i tɛ fɛ a k'a bila ne ko de ne ma maa to a fɔ ne ko de n ko Aljuma a banna i ye min kɛ sisan i b'a dɔn wa i y'a kɛ i n'a fɔ ne kɛlen ka azimini population dɔ i ka taa population ta ka azimini to yen i y'o de kɛ sisan e bɛ taa maa wɛrɛ suwasi jamanaden na cogo di ka masakɛ to yen masakɛ bɛ ka min kɛ e tigɛr'o la wa ne ko de ne ma maa to a fɔ a diyara n ye voilà ko a ka dɔnkilidala a bɛ min lamɛn zikiri kunna o ye Aljuma Tarawele voilà an bɛ foli ta ka di Aljuma ma f'a ka denbaya la nin wagati in na Aljuma i balimakɛ nin kɛr'i la nin y'i kanu sabu hali ni maa minnu man ka comparer a y'i ta olu ɲɛna o kuma o ye kanu ye Lagare ma far'i la ayiwa n bɛ yan ɲininkali dɔ bɛ n bolo ka k'i la ne ko i don dɔnkilida la ka se bi ma a mɛnna dɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i don dɔnkilida la ka se bi ma a mɛnna nka jɔn de bɛ yen k'a ka sɔnni ɲɔgɔn ma deli ka k'e la a dɔgɔya fara a caya kɛ i b'a sɔrɔ miliyɔn dira dɔnkilidala ma a ka ca mɛ don dɔ 100 don dɔ k'a to fɔli la i b'a sɔrɔ musokɔrɔba dɔ bɛna 20 don a tɛgɛ o de tɛ bɔ a kɔnɔ fiyewu o kuma o caman kɛra o caman kɛra ni k'i bɛ bɛɛ to a fɔ i laban a ma nɔgɔn maa t'i fari yɔrɔ bɛɛ tɔgɔ fɔ wala n kɔni bɛ se k'a fɔ a caman kɛra n ye fɛn o fɛn bɛ yen ko n jatigiw don u ye min kɛ n tɛ se ka ɲinɛ a kɔ a dɔw yɛrɛ bɛ hali sini ne t'u dɔn u b'a di ne ma deli k'u ye kuma tɛ kuma yɛrɛ ma ni ne y'a faamu zikiri Lagare Kalifa Tarawele e kanuba bɛɛ bɛ dugukolo jukɔrɔ
ne ye artiste minnu kanu ay lamɛbani ne ye ɲininka n'i ye artiste minnu kanu i ye fɛn fɛn tɔgɔ fɔ a bɛɛ sara awɔ n'i bɛ minnu lamɛn yɛrɛ i ye fɛn fɛn tɔgɔ fɔ a bɛɛ sara non a bɛɛ ma sa ayi non a bɛɛ ma sa ayi ala kuma don da a bɛɛ ma sa ayiwa non a bɛɛ ma sa dɛ ne ye artiste jumɛnw de kanu ko n'u ka dɔnkilida yɛrɛ ka di ne ye i b'a lamɛn n b'a lamɛn ne k'i ma n ko kala kɔnɔ molo o sara o soma yɛlɛmana ayi o sara yɛrɛ awɔ o soma non n'i ko saya bamanankan de don n'i ko soma yɛlɛmana a bɛ faamuya o soma yɛlɛmana bɛɛ y'a fɔ i y'a faamuya lobi soma yɛlɛmana o sumayara ɲɔnɔnkaw ka molobali n y'o fɔ o fana sumayara samaw sutara o sumana ne bi olu ka misigiw labɛn wa n bɛ dɔnkili da Gana fana sumana ayi o ni lamɛnli tɛ kelen ye o est-ce que i bɛ k'a faamuya ne ye Gana Fadiga kanu sinon Gana bɛ min fɔ ne t'a mɛn ne tɛ marakakan mɛn o kanu o ye kanu de ye o lari i y'a faamuya mais Gana Soumaïla o ye kanu de ye est-ce que i bɛ k'a faamuya parce que ne y'a kanu fɛn dɔ de kama a ye marakaya valeur de yira adamadenw na est-ce que i bɛ k'a faamuya k'a sɔrɔ i tɛ marakakan mɛn ne tɛ marakakan mɛn mais a ye marakaya valeur de yira maaninfinw na marakaya ye nin de ye a y'o de yira adamadenw na lari ma fari la dɛ ayiwa ɲɛna an ka bɔ kuma kɔnɔ komi i kanuba in tila bɛɛ bɛ dugu jukɔrɔ minnu bɛ ɲɛnamaya la ayi da ka di ayi a walawala ayi b'a walawala de ayi kanubaw ni ko kanubaw lagare i k'i ye dɔnkilidala minnu kanu a caman bɛ ale ma se ka ɲɛnama kelen tɔgɔ minnu bɛ tɛri la minnu bɛ kasi la bi na n'i ye ne yɛrɛ ɲininka n'a cɛ diɲɛ bɛɛ ne kɔrɔkɛ ɲɔgɔn tɛ awɔ ayi non sisan kɔni ayi non diɲɛ bɛɛ a juba ta wele a bɛ dɔnkili da cogoya min na n'i y'a da ten i bɛ ta kan i ma ne ɲininka de yan diɲɛ bɛɛ ne ma maa ye maa min bɛ dɔnkili da i ko ne kɔrɔkɛ ko diɲɛ bɛɛ ale ma i a ka jari kelen pewu de e ma maa ye diɲɛ bɛɛ n'o de ma ko aljuma ta awɔ ne maa ye aljuma ta aw ye e lagari mun ye ne maa ye a ka jari y'a kelen ta de e tɛna maa fɔ ko maa min bɛ yen nɔ ko bɛ ka a fɔ ten a ka jari y'a kelen ta de siga t'o la kɔsa in na Zigiri Isa bɔra nin a ko ne ma ko diɲɛ bɛɛ ko Umaru Tarawele ɲɔgɔn non ne ma maa tɔ fɔ mana maa tɔ fɔ kama i ye ɲininka de ne k'i ma n ko n kɔrɔkɛ ɲɔgɔn tɛ a banna o fana b'ale ye sa ni e ko diɲɛ bɛɛ o kɔrɔ voilà diɲɛ bɛɛ ne kɔrɔkɛ ɲɔgɔn tɛ ne ma maa tɔ fɔ diɲɛ ne bɛɛ ko de n kɔrɔkɛ ɲɔgɔn tɛ diɲɛ bɛɛ hali saka kunu ne b'o fɔ o ye kuma b'ale ye quoi a bɛ n'a fɔ nin fana ka besoin caman siri bɛ ale non ayi bɔn o ye diyagoya de ye o ne fa don ne ba don maa sɔn b'a kana bila a la i ka kuma in y'a ayi dɛ sɔnba ko tɛ o ya min ye min ye o y'o ye de n ye ka kuma voilà min ye min ye da o y'o ye ne sɔnna parce que ne b'a dɔn gɛlɛya min bɛ dugu kɔnɔ sa i sera i ka kuma fɔcogo la i b'a ye n'i taara bi ni aljuma nana émission ye a b'a fɔ ko ka lagare ka dumuni caya bon n'i y'a fɔ cogo dɔ la k'a kɛbaga de y'a mais n'i y'a fɔ cogo dɔ la i b'o fana ta kini kan lagare n'a jatigi fasada ma bon aw dɔnkilidalaw ma sisan bon jatigi fasada ne b'a kɛ ne bɛ jatigi fasada kɛ n ye fɛn caman sɔrɔ jatigi fasada la alhamdulillah mais adamaden dɔnkilidala e kan k'o woloma est-ce que i bɛ k'a faamuya kosɛbɛ donc ne ye mɔgɔ baden de fasada a baden a ti ban i y'a mɛn hali semaine kɔnɔ kan ka taa dɔ fana ta kɛ i y'a mɛn o ti ban o mais fasada ye fɛn dɔ de ye maa dɔ bɛ yen nɔ en tant que i ye artiste de ye dɔ bɛ yen nɔ a y'i kanu dɔnkili de kama est ce que i bɛ k'a faamuya a b'a bolola hɛrɛ d'i ma fɛn dɔ de kama n'o y'i dala kuma ye a ma se o tigi k'a fɔ karisa vraiment a ka di n ye i ka sɔn bɔ nɔ est ce que i bɛ k'a faamuya parce que a b'a d'i ma fɛn dɔ de kama i yɛrɛ kan k'o di i yɛrɛ ye bon karisa c'est à dire i ye ɲumanyaw caman kɛ ne ye n seko ye nin de ye n fana b'a k'i ye o mɔgɔw b'u d'a ma
est-ce que bɛ k'a faamuya o mɔgɔw b'u d'a ma mais dɔw fana bɛ yen olu bɛ wele bɔ karisa a ka di i ka sɔn bɔn na i y'a mɛn n'i ko ne ka sɔn b'i la donc e ni ne bɛ kuma o la de sɔn toli la voilà e ni ne bɛ kuma donc n'an bɛnna la n b'i ka sɔn bɔ ka d'i ma a fɔra a banna i y'a ye mais dɔw de bɛ a ma se olu k'a fɔ ko karisa sɔn bɔn na maa min bɛ yen nɔ a b'i sɔn i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ k'i sɔn nin de kama a ma se a tigi k'a dabɔ k'a f'i ɲɛna vraiment karisa mago bɛ nin na dɛ ni fana ma kɛ fitiriwale ye e fana kan k'a ka plaisir k'a ye dɛ voilà ko bɛ ten de ayiwa Lagare an bɛ i fo a diyara n ye ni maaw mago b'i la e bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira jumɛn na n bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira la 76 77 83 62 siga ka tuguni 76 77 83 62 merci Lagare kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ bon alhamdulilayi n bɛ n kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan parce que n'i ye Lagare yɛrɛ kanubaga ta k'a lajɛ 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 bɛɛ bɛ kɔ kan o fana bilala kɔ kan tuguni ayi non a bɛɛ de bɛ kɔ kan o siga ka nin minɛ ayiwa o siga yɛrɛ ka nin minɛ donc n ka foli bɛ n kanubagaw ye ko n b'u fo k'u ni ce u yɛrɛ ye ka Zikiri Plus mɔgɔw fana fo ka barika da n kɔrɔkɛ ɲuman ye n'o de ye Alijuma Tarawele l'enfant de Gundam yeah bon fo kɔrɔfɔla Gundam a ko filɛ dɛ Allahu Akbar l'enfant de Gundam Moto Ali Bilali Sudan oui kɔrɔbɔrɔ kan foli kɛ kɔrɔbɔrɔ la ɲana ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ a fɔ kɔrɔbɔrɔ kan n'Ala kama ok alhamdulilayi n ye jɛn dɛ babɛjɛ Isaka Fowar wari i jari ya nɔnɔ Kalifa Ibrahim Traoré Kahun Gundam Moraida Ego Bamakɔ dɛ hippodrome donc Fowar kura ye sa warse kɔɔse ok kanubaw an bɛ aw fo ni k'aw to aw sigiyɔrɔ ani aw sɔrɔyɔrɔ la sanga ani a ka waati kɔnɔ fɛn fɛn kɛra jɛmukan ɲɛba ni wagati la a n'a tɛmɛnen kɔfɛ aw ka aimer aw ka partager k'a fɔ aw ma Zikiri Alijuma Tarawele dɔnkilidalaba don faso Mali kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi an ye ale badenkɛ de sɔrɔ bi ne ka baro kɛ a fɛ n'o ye artiste Lagare Kalifa Tarawele ye Alijuma balimakɛ don u ka Lagare don an bɛ Lagare an bɛ foli segin a ma ka d'a kan an ye wele bila a ma a sɔnna k'an ka wele jaabi an bɛ foli di a ma ka foli di a balimakɛ ma yarabi an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn don wɛrɛ merci